Nandara kalafi yɔrɔ la bismillah Mali jamana kɔnɔ an k'an kɔlɔsi n'o tɛ an bɛ tabali ta an bɛ kɛbali kɛ bismillah Ala k'an sutura amin Ala k'an sutura Ala ka jamana in basigi ya Rabbi Ala ka kunnaja lase an ma an bɛ fɛn fɛn ɲini ni ɲuman dɔn Ala k'o suura an kan kuma bi nɛgɛw karafe a bɛ maa min bolo o ye sira kolen ni sira jɛlen sira kamara bugunikaw ka sira a k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'o bɔra ye a k'a dɔn min ye dɔgɔnɔkɛ n'o ye Usmani Togo ye ale bolo bɛ réalisation na min ye bamanankɛ jongaw ka lasigiden min bɛ Bamakɔ yan alu fa min ye a k'a dɔn Real de Madrid denkɛ ni Bouakari Jara Banda e k'a dɔn ale bɛ divu la kana kunnafoni in koya sa mun Real ko kuma fɔra yan bi olu de nana suru i b'a fɔ ko Real ni ne ka équipe de bɛ ayi ngɔrɔ yɛrɛ Real ko kuma yɛrɛ jumɛn fɔra bi de ne nalen sɔgɔma i filɛ ka n ka gafe yɛrɛ bɛɛ ɲaami a ɲaamina Dakari fɔ mani ba de nana suru ko Real ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ o tɛ Messi bɛ ɲɛ dɛ Ala k'an kunna ja nin tɛ Messi ka girin Paris Saint-Germain ma a bɛ bɛn sa e fa maga ma ne fa bi fa Antoine Ala k'an kunna ja Ala ka sababu nafa a bɛ bɛn ya Rabbi awa min ye jama de ko kun b'o kɛ fa k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keita min ye ka maaw bisimila Madu Ndaw ale bɛ awa k'a dɔn min ye bon kunna Kalisi bon kosɛbɛ o tuma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Antoine Simon ka kɛnɛ baasi t'a la k'a oui merci bismillah a y'a laminɛ il paraît k'i yɛrɛ a ka complet kala ka d'a ma k'a labɛn k'a sigi oui merci do a ka i lajɛ yɔrɔ furan na bismillah lajɔ si d'a fɔ ye na dɛ o tɛ baasi ye o a yɛrɛ tun bɛ min na n b'a kalama o a yɛrɛ tun bɛ a ye min kɛ n b'a kalama a ye tigɛdɛgɛ de tobi a foyi ala a y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na hali katumudadenw ka dumuni ka fisa n'a ye Ala k'an kunna ja Mantɔrɔsi t'i la kɔni i Danbɛlɛ o diyara n ye marahaba Yusu an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na waati bolen bɛ don kibaru sɛbɛnw bɔ bɛ ka caya ayiwa min mana kɛ limanaw garisɛgɛ bi i k'a dɔn u n'o sɔrɔ ani fana fɛn min ye groupe renouveau an fana nisɔndiya an bɛ bi sabu ka d'a kan fɛn min ye ayiwa bon appétit Kadi Tunkara i k'a dɔn ale fana ka furusuru bɛ bi fɛn min ye kɔɲɔko ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na n'Ala sɔnna ma n'an bɔra an n'an kunda yen nka an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka furu kɛ furutututu ye i k'a dɔn Ala ka sɛnɛbolo b'a la ayiwa Ala ka kɛ si ani kɛnɛ ye Yusu sɛbɛn bɔn bɛ k'a caya i b'i bolo don wa a y'i bolo don ne k'a ta aminɛ baasi tɛ n'i ye sɛbɛnni an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn in an k'a ma ko le pays fɔti wɛrɛ la i k'a dɔn jamana an bɛ taa jɔ a sɛbɛn ɲɛ 5nan na jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ adamadenya hakɛw lafasali ko fɔ an ka ma ko CNDH Commission nationale droit de l'homme a ma ɲɛma Agibu Buwarɛ i k'a dɔn a ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min kɔnɔna la i k'a dɔn a ye kuma caman fɔ o tɛ dɔwɛrɛ olu ka tɛgɛrɛ sigikun ye min ye adamadenya hakɛw olu bɛ se ka lafasa cogo min na bin kana kɛ maa ka adamadenya hakɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲini k'a di bɛɛ lajɛlen masaw bɛɛ n'o de ka kan CNDH o de y'a ka cakɛyɔrɔ in ye i k'a dɔn u ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn in kɛra i k'a dɔn fɛn min ye a kɛra kun jumɛn na fɛn min ye bɛnkanni wale min dara k'an ka finitigiw sɛgɛrɛ Mondoro i k'a dɔn n'an ka sɔrɔdasi maa caman tora sɛbɛn in kɛra i k'a dɔn ka da o de kan a y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ayiwa Mondoro cɛnniba min kɛra yen n'an ka sɔrɔdasi maa 27 ɲɔgɔn na tora a la fɛn min CNDH ayiwa u ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min kɔnɔna la u ye wale in sɛbɛnkɔrɔ kɔn ani ka laɲini kɛ min kɔni b'a to adamadenya hakɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲini k'a di a tigilamɔgɔw ma cogo min na a ko fɛn min ni wale in ye wale in sɛbɛnkɔrɔ kɔnna kɔnni fana kɔfɛ fɛn min CNDH ye o y'a jira k'a fɔ ko adamadenya hakɛw u caman burujan bɛ o fana ko fɛn wɛrɛ ka kɛ min kɔni b'a to adamadenw bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna la cogo min na fɛn min Agibu Buwarɛ a ka cakɛda a ye nin kuma lase a y'a jira k'a fɔ wale min n'a kɛra Mondoro nin ye walejugu belebeleba de ye an y'olu ka finitigi maa 27 tora a la a ko k'o tɛ ɲɛ fiyewu o fana CNDH olu y'a jira k'a fɔ k'u kunna sirilen don kosɛbɛ wa k'u bɛ laɲini kɛ sabu ka d'a kan ko bɛn kɛra adamadenw kan fɛn min adamadenya hakɛw a cɔngɔra senkɔrɔ kosɛbɛ n'i ye nin bamaji jɛkulu ninnu da k'a lajɛ mani sanga bɛ kana bɛn maaninfinw kan k'o ye wale min n'a ti ɲɛ o fana u ye sɛbɛn kɛ k'a jira diɲɛmaa na k'a jira jamana ɲɛmɔgɔw la ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka kɛ fɛn min kɔni b'a to nin bɛnkanni wale olu bɛ se ka dabila cogo min na adamadenya hakɛw cɛnni o bɛ se ka dabila cogo min na ani fɛn min ye k'u bɛ laɲini fana kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ an ka sɔrɔsiw ayiwa hakɛ fɛn fɛn b'u ye ni sariya y'o de fɔ hakɛw bɛɛ lajɛlen ka d'u ma fɛn min minɛnw ye k'a ɲini k'a d'u ma u ka se ka jamana in lakana sabu ka d'a kan o de y'u ka baara ye
maa minnu fana bɛ n'olu banana k'a bɛ dugawu don kɛ i k'a dɔn ko ala ka bana fiɲɛ ni k'a bɔ maa minnu fana tununna k'a bɛ dugawu don fana kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni ka segin an ma joona fɛn min se NDH ye o y'a jira k'a fɔ fɛn fɛn kɔni ye sariya ko ye olu n'u ɲɛ jɔ o la ka tɛmɛ o sira fɛ min kɔni b'a to adamadenw ka hakɛ a bɛ se ka lafasa cogo min na sabu ka d'a ka bɛɛ lajɛlen n'o de ka kan fɛn min an yɛrɛ ka sariya sunba ye ka taa se an y'an bolo n'o bila sariya sun minnu fana diɲɛ bɛna kun kan olu bɛɛ lajɛlen batoli o ye an ma wajibiw ye o fana ko nin kɔni ye waati gɛlɛn olu ma u dusu sɛbɛkɔrɔ kasilen don sabu ka d'a kan wale min y'an ka sɔrɔsiw sɔrɔ a ko a gɛlɛyara kosɛbɛ fɛn min ye CNDH ye a ko kuma kelen kɔnɔna la k'u bɛ laɲini kɛ i k'a dɔn jamana maa ɲɛmaaw fɛ n'a bɛ faraɲɛna fanga maa ɲɛmaaw ko fɔ o fana k'a bɛ wele da kɛ fɛn min y'an ka finitigiw ye an k'u senkɔrɔma don u ni fɛn fɛn ka kan min n'u bɛ se ka bila u ka baara minɛ kɔnɔna la k'o ka d'u ma min kɔni b'a to nin ko in ayiwa a nɔgɔya a bɛ se ka don a la cogo min fana na fɛn min fana ye i k'a dɔn sariya minnu bɛ yen n'an y'an tɛgɛnɔ bila olu la olu batoli bɛɛ lajɛlen fana ye an ma wajibi ye wulikajɔw kan ka kɛ kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen kɔni na fɛn min y'an ka finitigiw ye k'a daminɛ minɛnko la ka taa se u mago bɛ fɛn fɛn na a ka ɲini k'a d'u ma min kɔni b'a to faso a lakanani u b'o baara min na baara in ka se ka ɲɛ u bolo a minɛ kana jigin fiyewu o fana fɛn min kɔni ye walejugu min ye n'a ye an ka faamaw sɔrɔ o fana k'a bɛ dugawu don k'u bɛɛ lajɛlen ye ani ka laɲini kɛ min kɔni b'a to janto k'a kɛ adamadenya hakɛw la waasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔna la cogo min na ka bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ i k'a dɔn sariya ɲɛkɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye Borimakino ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ le pays la le pays n'i y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min b'a ta o ti dɔwɛrɛ ye Soir de Bamako awɔ min ye i bɔra ka min fɔ sisan n'o ye Mondoro ale attaque tɛmɛnen kɔ an dɔn anw ka jamana a k'a dɔn wulikajɔ de bɛ ka kɛ sa min ye a k'a dɔn colonel Sadio Kamara ani chef d'état-major de l'armée de l'air ninnu kɔni ye pankurun da k'u ɲɛsin yɔrɔ jumɛn Irisi la Sadio Kamara ani min ye colonel Boyi Jara Boyi nin tɔgɔ dalen don anw ka cɛkɔrɔba de la Boyi Kulubali ale ekɔliso min bɛ ko k'an don ala Kativille don mɛ b'a wele bi ko JPK ale de kɛra anw ka directeur ye Boyi Kulubali kɔni min ye Boyi Jara colonel Boyi Jara ale min ye armée de l'air o maa ɲɛmaa ye Jeune Afrique fɔla k'a dɔn ninnu kɔni ye pankurun da ale a kɛra tarata don marikalo tile 6 san 2022 k'a dɔn taama in kun ti dɔwɛrɛ ye walasa min ye an bɛ se ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen la gasi t'i la i n'a fɔ hélicoptère i n'a fɔ k'a dɔn minɛn wɛrɛw minnu bɛ se ka dɛmɛ lase anw bɛ se ka wolomasiri tabaw kɛlɛ waati min na min ye o ko kɔnɔna na sa waati dɔ la an ka maaw kɔni wulila ka taa minɛn san maa minnu bɛ an ka maaw dege o minɛn bolili la ni ka o minɛn a bɛ se ka don da la cogo min na o min ye o risiw ye n'o ye formatɛriw ye olu kɔni nana nka o nalen Jeune Afrique fɔ la ko Faransi kɔni y'a jira k'a fɔ k'anw ni min ye jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye mercenaire n'o ye Wagner min ye o de y'a to Faransi n'a terrelakaw ta olu kɔni ye k'a dɔn min ye kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen fɔ ko ni Rusila kɔni bɛna Mali lakana n'o ye Wagner k'olu n'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ni kuma kɔni nana ka na caya an dɔn a bɛɛ na ta min ye k'a dɔn Mali ye min ye kabini waati min na n'u y'o fɔ anw ka maa ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Wagner t'anw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre des affaires étrangères fo ka taa se premier ministre ma o n'u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Wagner tɛ yan maa minnu bɛ yan olu ye degelikɛlaw de ye minnu m'an dege n'an ye kɛlɛminɛnw san karamɔgɔ joliw don m'an dege k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o minɛnw olu taabolo la i ye min fɔ karamɔgɔw karamɔgɔ Jole Faransi kɔni ye nin kɛ k'a dɔn kumaba de bisimila an dɔn min kɛra sa i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye bi n'a ka bi colonel Sadio Kamara ale ni Boyi Jara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ min ye Irisi la nka bɛnna ni waati dɔ ye Irisi waati min na Irisiw ni Ukraine kɔni bɛ kɛlɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka dɛmɛ o bɛ lase Ukraine ma o jamanaw la k'a dɔn min ye jamana dɔw b'a la i n'a fɔ Gabon ani a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se Ghana
banama nga minye awekado nyerela do goni ngeme ka ulika joko uluda ko ni maddo alla o lu kembe ku dablo warantika alla o minye nga jamana ba mali ba o ma fansi jira o minye fatriba ka fola minye awekado Senegal Sudan Algeria ani Ethiopia ko ga tase awekado malima ma jamana bisaba nduru olu ko ni awekado lu mu dado mana o ngo min vlenesa ulika joko ngale no sanga ade wati minye awkado awni risilani nyanje Algeria ni risilani nyanje o minye abisa njamambo teria balmaya sinjia ani nywandeme o konba awni nyanje ola awnde ze ka anda do kola ko mi ni ayre ka kote bismillah ala ka nguna ja ala ka sawu mandama ma ama fosajo na bena akana andama bismillah akana andama ala ka wani mu yoro la frigo ay e fulanga anga kala do ma kala do mna ni frigo chama bota musique di ala da tiko boragono sa la kalande woni wartina de no bota musique ani frigo ni congélateur o fana ba ko ja o fana mi dugo ke ali bi fefe woni ye mare de unye galla kana bi se ka saba tumina anga sene tugo fana mi dugo dunguye ko ala ka jawla ala ka seduma ka do jugu ka pumane sanga be nene ngele ko mi sebe nda sebe mi nanga ma ko le destin amta njo sebe nyena ne nana fe mi ministry mi nyeshine do malde mun me koka oluka ko nyana bako ma ikara ella selike ko femi nywanye bado e nyongwe bado binake femi maroko kaw ani maldew ni nywanje forum maroko malien femi marskalo le tane wulu flaka dat le tane ko non dobulo ni mbara mina ke bamako ya o ka ko onyesa femi kuna fondi baro o sigira ka sega kuna fondi law ma femi dene febri kalo le mo wane segi ajira ka foko ni laje bayi amina ke ICB la femi ni marskalo le tane wulu flaka se at le tane ko non doma anyama rebe mamulo o docteur Sogel ko kala maiga ye mami kuna fon la se o ye ministre nyere no nyeshi mbe fato de minu me jamana ko kama alhamdu agi illeno ale de puma in la se ikaro la je nyere keneka ka fara ministre reka mami ngume o ye secrétaire général ministre so ndokola nema gindo demi chef de cabinet fona puma keneka Mohamed Albashar ata se ikaro de mba chama ma numbra jele puma keneka ne kuna fon dila chama alhamdu agi illen ale reme ministre sa akoni ajira ka foko dorete ni kuna fonduma mbade sabu kadaka nyongo be bami nabi na keba mako ya sei sebela kalo tletane wulo flaka do atletane ko nondo bulo kunu ngone mina ke kunyene mabelele baye maroko ko ani maledo anga sika puma jango anga tongara minu mbe o jamana ngono e fe minye kaseka faranyoka ka nane hakila nyumonye jamana baseka yirba tugo mina ikado abara abibla o mina ko nana ako ni yalla je femi tungara minu anga mamnu zigi me jamana wala wi wore kasabe mindu anga jamana kono sa kono awiti Joseph wore amidar keme duru ani kola wore ka cha ala ande me ba jamana mu wore mindi ama sa kono aka chani oye o bana wore minu vleni nye abise ka do fenja manda fe mi ngon bato deme ay wa jamana bise ka yirwa tugo mina ako ngani ko inda ka laje ni wore chama mbay mbela je kono mina abido sokono musa ka wala na nazara ko mako investissement ka warta ka barakero dlanae wal maka baro kena mse ka wari rat nobo tugo na ko ka dogo ala ko sebe tungorango ka warla o pana ministre soyi ale ba faka ne hakna kurade ken kon do warbe ci kana dukono may wa ko ka nyana bo musa ko ka nyana bo ngaka nyini tungorango fana fe ni wari ka sabi minu menna ka se ka ke ka tege daw fana daile ka se ka ke ka do bara chaman da fe min ma to wari re ikado aywa be sigoro ma cha tugo mina min ma to ka mali de bela de fana nafa ministry alhamdu ag ilena aya jira fana ka fo ale ka ministry so hakilna minye dorete ka sekana ni hakilna kurawiye mimba to milliard kemeduru ni ko bidu jamana mingono ay wa tungaranga o sababula aware ka seka do ikado srawro fe mingono mato yiri wasro bina ka fo ka tita gwa kono okotere so kono mago bi seka nyana bo ala na nya fena tugumna nazara ko mako investissement sabu ni war fana labara aywa bina du konnala abidu magota we mi medui ngani war fana labarala abisi goro ma chaya ni ma labara la ara al ni ma fembla kana mi ka bara optika dubalu manyena o nge
Yusu Traoré i b'a ye k'a fɔ o hakilina olu caman fana kɛnbɛ i n'a fɔ ayiwa an ko mako ponamu o ka laɲini ye min ye a bɛ bila o minɛn fana kɔnɔna la fɛn min ye nin wari minnu bɛ na ayiwa minisiriso kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ kuraw de sigi sen kan o bana nin ɲɔgɔn ye bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye an ka tunkaranke minnu bɛ ayiwa Maroko jamana kan ani Marokoka yɛrɛ minnu bɛ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka hakili jagabɔ kɛ min b'a to an ka jamana a bɛ se ka yiriwa cogo min na wari fana bilali dama tɛ dɛ maa caman bɛ an ka jamanadenw na minnu bɛ jamana wɛrɛw la dɔnniya caman wɛrɛ bɛ u de la u ka dɔnniya fana bɛ se ka bila faso ka bolo kan ka baara caman kɛ le transfert des compétences awɔ i b'a sɔrɔ maliden dɔ bɛ yen awɔ a bɛ jamana kɔ kan a bɛ baara ɲɛdɔn kosɛbɛ a b'a ɲɛdɔn a ka o dɔnniya fana faso ka se ka o tɔnɔ bɔ ko baara bɛna kɛ o de kan mais n ko dɔw bɛ yen fana n'olu nana faso b'olu bila kɛrɛfɛ maa minnu bɛ u b'o bila kɛrɛfɛ o bandɔ de ye nin ye o nin y'o bandɔ de ye Yusu Traoré minisiri ye hakilinajigin kɛ k'a fɔ nin lajɛ min n'a bɛna kɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ an ko ma ko action ayiwa de coopération sud-sud o kɔrɔ ye an yɛrɛ ka woroduguyanfan jamana ninnu an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɛmɛ fanba bɛɛ lajɛlen kana bɔ nanzara la ayiwa an yɛrɛ farafin jamanaw olu yɛrɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ko ma ko coopération sud-sud k'o bɛ kɛ sababu ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sabu ka d'a kan ko dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ o ye yɛrɛ dɛmɛ de ye nka ni nin ko in da k'a lajɛ ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ tiɲɛ don ayiwa an tɛ se ka fara tɔw la nka dɛmɛ tɔw ka dɛmɛ kana sɔrɔ an yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ Union européenne ale bɛ dɛmɛ kɛ Allemagne jamana fana bɛ dɛmɛ kɛ nka n'u nana fara an yɛrɛ ka dɛmɛ kan a bɛ kɛ dɛmɛ belebeleba kelen ye a ko ni ye nin ko in da k'a lajɛ ale bi nin jɛkulu in sigira sen kan ka se ka Maroko jamana Mali Côte d'Ivoire ayiwa ka taa bila fo Sénégal la ka se k'u dɛmɛ cogo min na ayiwa fɛn min ye yiriwaw ye olu bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'i ye tunkaranke ko fana ta k'a lajɛ tungafɛta cɛjugu o bɛ se ka dabila cogo min na ka na ni baaraw ye ka na ni fɛɛrɛw ye min b'a to i bɛ bɔ yan ka taa min ɲini kɔ kan i k'a dɔn ni fɛɛrɛw sigira sen kan ka na ni hakilina ɲumanw ye ka wari fana labaara yan nɔ ayiwa a bɛ kɛ sababu ye ka to yan o nafolo bɛɛ lajɛlen fana bɛ to an ka jamanaw kɔnɔ yan a ko fɛn min ye jamana maa ɲɛmaaw ye Mali kɔnɔ yan ka taa bila Marokaw la k'an bɛɛ lajɛlen hakili ye kelen nin ko in na o kumana k'an bɛna fanga de fara ɲɔgɔn kan min kɔni b'a to de ayiwa ni lajɛ belebeleba min bɛna kɛ kalo tile 17 ka don a tile 19 bolo mars kalo in na f'a bɛ se ka kɛ ko nafamaba ye cogo min na o fana minisiri yɛrɛ Alhamdu Agi Ilen a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ k'a kɔni bɛ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sigi ka malidenw bɛɛ lajɛlen hakili sigi min kɔni ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan su fara tile kan ale n'a ka baarakɛlaw u n'a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ u ka hakɛw ye min ye k'a ɲini k'a d'u ma fɛn min ye kunnafoni bɛ o diyagoya kɛlɛ min n'a bɛ Rusila ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ an ka fasoden minnu fana bɛ i ka dɔn k'u bɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni na u ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na ani u bɛ se ka kisi kɔlɔlɔ jugu ma cogo min na k'u b'a la k'o baaraw fana kɛ min kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka lafiya forum belebeleba min n'o ye ɲɔgɔnbɛba in ye forum Maroko Malien min bɛna kɛ fɛn min ye maaba dɔ welenba kɛnɛ kan invité d'honneur Malamine Kone Ernest ɲɛnakaw ka Malamine wa Malamine Kone a bɛ bɔ ɲɛna awɔ a n'a ɲɔgɔnna caman a faso yɛrɛ yɔrɔ min ye a bɛ ɲɛna dafɛ u b'a yɔrɔ wele ko Montpiela Montpiela mɔgɔw talen mɔgɔ dɔ sara olu yɛrɛ ma deli ka to dun fiyewu nka o talen Moribo nɔfɛ o ye to dun kɛrɛnkɛrɛnnenya Jogolojɔ Bamusa min bɛ bɛnkɛ a ye sɔrɔ ye caman ye to dun dɛ hali n'u b'u bolo don k'a la k'a bɔ Malamine Kone ale kɔni ye ayiwa invité d'honneur de ye ale ye maaba wele nin kɛnɛ in kan lajɛba in yɛrɛ bɛna kɛ mars kalo tile 17 ka don a tile 19 bolo o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn kunnafoni kelen juru la fɛn min ye o minisiri kelen in ye ayiwa ale min sigilen don malidenw ka ko k'o ɲɛnabɔli ma nin fana tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn a ye wulikajɔba dɔ fana kɛ i n'a fɔ sɛbɛn b'a fɔ cogo min na o wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye maliden minnu ni gwɛlɛya bɛ u ka Niger jamana kan jango an kɔrɔ ma ko Agadez maliden maa 149 i k'a dɔn minisiri n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ ka t'u ta ka na n'u ye ka n'u bila faso Maliba kɔrɔ nka u ko min ma ko retour volontaire n'a ka di i bɛ segin u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ an taara tunga fɛ fɛn ɲini gwɛlɛya y'an sɔrɔ an sɔnn'a ma ka segin fasoba Maliba kɔnɔ u ye minisiri ka baara nɔgɔya bolo o fana maa 149 olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara ka na n'u ye fasoba Maliba in kɔnɔ min kɔni b'a to u bɛ se ka lafiya cogo min na avion min n'u b'a wele ko ayiwa Sky
ayiwa ni OIM ale de yo avion inda ayiwa fɛn min kɔni ye nɛgɛ kanɲɛ 15 sanga 20 dɛmɛnen kɔfɛ aéroport international Modibo Keita la fɛn min ye marsikalo tile 4 ye a nana cun ayiwa maa 149 malidenw na minnu kun bɛ Niger jamana ka Agadez k'u bɛɛ lajɛlen sɔnna ka na u selen yan nɔ fɛn min ministre n'a ka baarakɛlaw ye u y'u bisimila ka hakilisigi kuma f'u ye k'a jira k'a fɔ ko yan de ye Mali ye a bɔra ayiwa yɔrɔ min na ka na a bɔra Mali de kɔnɔ k'a bɛ taa fɛn ɲini a bɔra Mali de kɔnɔ k'a bɛ taa baara kɛ ni gɛlɛya a sɔrɔ n'a nana faso kɔnɔ o fana a bisimila o fana yɔrɔ dɔw bɛ yen u y'u ta bisiw la ni ka taa n'u ye u hakiliw sigi fɔlɔ ayiwa ni ka ko caman kɛ ka sɔrɔ ka ko ɲɛnabɔ min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ka denbaya la cogo min na wa fɛn min ye faso fana ka dɛmɛ ye a ti kɔtigɛ kuma ni sanga bɛɛ gɛlɛya maa minnu sɔrɔ ka se k'u dɛmɛ min b'a to i k'a dɔn ayiwa maliden yɛrɛ a bɛ se ka k'u la cogo min na ministre Aguilène a ye wulikajɔba kɛ nin ko in fana na maa 149 ni ka na ni u ye a jarala k'a fɔ ko nin tɛ a bannen ye koyi sabu u bɛna wulikajɔ 11 de kɛ min kɔni b'a to de maa 1600 i ka dɔn gɛlɛya bɛ minnu kan n'u yɛrɛ sɔnna k'u bɛ segin ka na k'u bɛna a bɛɛ lajɛlen ta ni ka na n'a ye ko nin ye baara daminɛ ye sabu avion bɛna panko 11 de kɛ ka taa maa 1600 nɔfɛ ayiwa gɛlɛya b'u kɛ yɔrɔ min na ni min sɔnna ka na i bɛna fasoba Maliba kɔnɔ a dɔw b'a la n'i taara tunga fana fɛ n'i ma fɛn sɔrɔ i ni fɛn dɔ bɛ na o ye mun ye i ni hakilina dɔ bɛ na i ni fɛɛrɛ dɔ bɛ na e bɛ k'a fɔ ne min ye ne ye san 18 nɛgɛ tunga fɛ e ye tungankɛ de ye san 18 hali ban se ma cu Mali la o ban an bɛ t'i to a sɛbɛ e bɛ y'a kaba o aw y'a ye kasaraw ni fɛnw jara a bɛ kɛ cogo di nin ko ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ le destin kɔnɔna la le destin n'i y'ale bila an don ne bɛ indicateur de renouveau n b'ale ta o bɛ ɲɛ koyi jamu dɛnɛ ni y'ale ka fasiri ye conseil national de transition barawuli ye awa min ye Alimusafa Sanɔgɔ barawulikaw ka awa cɛ min bɛ yen n'a kɛra cɛbɔ ye min ye san 2020 ni a taara ka kɛ député a laban n'o assemblée kɔni n'o cira n'o ma sira sɔrɔ min ye a bɛ k'a dɔn o ma sira sɔrɔ min kɛ n'o kɛra sababu ye a bɛ k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga binni min kɛra i k'a dɔn ko dɔw kɔni taara ta jugu la nka min ye a bɛ k'a dɔn barawulikaw ka ni cɛba in ye n'o ye Alimusafa Sanɔgɔ ye ale kɔni taara k'a fɛsɛfɛsɛ a bɛ k'a dɔn barawulika a bɛ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen fɛ an dɔn min kɛra sa min ye awa CNT n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔ bɛna fara kundama kan barawulikaw kɔni wulilen don dɛ k'a fɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu ka awa min ye commune 11 min bɛ yen a maa bɛɛ lajɛlen a bɛ k'a dɔn n'o ye collectif de 11 commune du cercle de Barawuli min ye i k'a dɔn commune 11 ninnu de y'u fara ɲɔgɔn kan min ye ka kunnafoni di baroda kɛ o kunnafoni di baroda la sa min ye maa min tun bɛ yen n'o tun b'a ko bɛɛ lajɛlen lase o ye a bɛ k'a dɔn n'o ye rapport général ye o ye a bɛ k'a dɔn Maïssa n'o ye Mamadou Sissoko ye min ye muso ka ɲɛma o ye Fatumata Keïta ye min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye collectif de 11 commune de Barawuli ninnu kɔni kɛ bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'u na wele bila jamana ɲɛmaaw ma u na wele bila a bɛ k'a dɔn min ye hali bi k'a jira k'a fɔ an ka ɲɔgɔn nɛgɛ minɛ o tɔgɔ minɛ de la olu ka danaya talen don ka da maa min kan o ye a bɛ k'a dɔn Alimusafa Sanɔgɔ ye Alimusafa Sanɔgɔ n'i ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn a ye wulikajɔ caman kɛ Barawuli min ye a bɛ k'a dɔn barawulikaw a bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa wa i k'a dɔn a bɛ se ka kɛ sababu ye min ye a bɛ k'a dɔn jɔyɔrɔba k'o di a bɛ k'a dɔn transition ma k'a sababu kɛ mun ye min ye jama min b'a nɔfɛ ni a bɛ k'a dɔn Alimusafa Sanɔgɔ ko ni a bɛ k'a dɔn politiki ye bɔ a la k'a ye wulikajɔ caman kɛ yiriwa sira b'o la min ye adamadenya sira b'o la n'i ye jateminɛ kɛ k'a ye misiri ani k'a dɔn fɛn caman n'o ye yiriwa sira ye ani k'a dɔn baara caman a y'o kɛ Barawuli min ye a bɛ k'a dɔn Mamadou Sissoko ka fɔ la min ye a bɛ k'a dɔn n'o ye collectif de 11 o maa ɲɛma ye a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye a bɛ k'a dɔn ɲɛda kura min n'o bɛna di CNT ma min ye olu kɔni bɛ min ɲini u ka cɛba ye a ka don a la n'o ye Alimusafa Sanɔgɔ ye min ye a bɛ k'a dɔn walasa a bɛ se ka kɛ sababu ye min ye ka barawulikaw k'olu jɔyɔrɔ fa min ye nin yɔrɔ kofɔlen in na n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ k'a fɔ awa min ye collectif de 11
Fatumata Keita n'ale muso ka maa ɲɛma ye ale awa barawuli ye ale y'a jira k'a fɔ k'a bɛ aw k'a dɔ waati jan bɔ min aw k'a dɔ bamayɛlɛma min kan ka don olu kɔni olu kɛn bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ olu kɔni bɛ fɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen la olu ka nin cɛba ye n'o ye Alimusafa Sanɔgɔ ye walasa aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn a bɛ se ka ye nin jɛ la cogo min i n'a fɔ transition kɛn bɛ k'a fɔ cogo min k'a daminɛ kalo 6 fo san 5 min ye aw k'a dɔn k'u kɔni n'a lajɛ ka baara kɛ nka a bɛna ta olu ka dɛmɛ bɛ lase aw k'a dɔn transition ma olu kɛn bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni kelenya sabati i k'a dɔn barawulila lamini na min ye aw k'a dɔn olu ka nin cɛba ye ko sanga ani waati a kɔni bɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen la ko dɛmɛ ka se transition ma walasa min ye aw k'a dɔn jamana in bɛ se ka jɔ sen kelen sɔrɔ cogo min na o tuma Jamdene a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye aw k'a dɔn ani kunnafonidilaw ka nin baro in k'a kɛra aw k'a dɔn baroba sigilen Ala k'an kunna diya nin sɛbɛn a ye nin bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Alimusafa Sanɔgɔ barawulikaw fɛ an n'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ayiwa ko sɛnɛfɔkɛ o fana u b'a fɛ a ka don CNT de la barawulikaw de ko ten k'a na ko olu b'a fɛ a ka t'u jɔyɔrɔ ma baasi tɛ an y'a faamu a banna n tɛna fɛn fɔ fulaw ma bi nka sɛnɛfɔ Sɛnɛfɔ tɛ ka don CNT la o tuma an bɛ dugawu k'a ye ko Ala ka garisɛgɛ bonya ɲinɛ Sɛnɛfɔkɛ buru kala kelen t'a jɔ kafe verre 2 buru kala kelen a tɛ Sɛnɛfɔkɛ jɔ Sɛnɛfɔkɛ ko ko kɔngɔ b'ale la ko an ma daraka don ɲɔgɔn fɛ bi a ko ko n ma dumuni bière dun bi ko n ka buru kala 2 ni demi d'or dun ni ma se kala 3 ma a kana kɛ daminɛkɛ yɛrɛ ngo ni ma se kala 3 ma buru la Sɛnɛfɔkɛ tɛ fa dɛ buru ka di irisiw fana ye dɛ an ka tɛmɛ ni sɛbɛn tɛmɛna l'indicateur de renouveau i ka dɔn ne b'ale ta ale ni y'ale ta kuma min b'a kɔnɔ sa o ye k'a fɔ 8 mars ale bɛ o hakilina don jɛkuluba min ni dɛmɛ jɛkulu don k'a ma ko club faso dɛmɛ n'a ɲɛmaa ye Alasani Ayidara ye a fana ye laseli kɛ ka ɲɛsin musow ma ka musow fo ko tɛgɛrɛ ka f'u ye ka musow fo ko faso ayiwa den bɛɛ lajɛlen k'a ka musow dɛmɛ sabu muso ani dɛmɛ ka kan muso ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka d'u ma cogo min na jango sɔrɔ ko ta fan fɛ ayiwa ka dɛmɛ k'u ye u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na k'u yɛrɛ yiriwa ka faso yiriwa k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni o ye olu hakilina ko ye Alasani Ayidara club faso dɛmɛ fɛn min ye 8 mars kɔni o hakilinaw kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni na a y'a jira k'a fɔ ale ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni na kɛ min kɔni b'a to de ayiwa muso bɛ se ka lafiya cogo min na f'a b'o wele kan kelen fana da maliden bɛɛ ye ani Mali maa ɲɛmaaw ye ale bi muso ka ko a t'an bɛɛ balako ye ale bi ka dɔ fara a kan min b'a to muso bɛ se ka lafiya cogo min na a ko n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o ye Mali ye n'i ye maliden sigi 100 o 100 i b'a sɔrɔ muso ye 50 a n'a kunkanfɛn ye o kumana u jɔyɔrɔ ka bɔ fasojɔ in na kosɛbɛ sabu baara caman bɛ yen u jɔyɔrɔ ka bɔ a la n'i ye den lamɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ muso ta fanba o ka bɔ a la kosɛbɛ denmisɛnninw tɔpɔtɔli fɛn min ye sokɔnɔ baaraw ye ka taa se i k'a dɔn jamana yɛrɛ cakɛbolo caman ma jango an ka togodaw la musow jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ Alasani Ayidara a ye nin kuma lase a y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye musow ye ko jɔyɔrɔba de b'u la sabu n'i y'a lajɛ fɛn min ye faranjɛla fanga maa ɲɛmaaw ye olu fana kɛn bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ musow jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ o fana ko faranjɛla fanga u b'a senkɔrɔma don do ale bɛ ka se ka laɲini kɛ min kɔni b'a to musow bɛ se ka lafiya cogo min na a ko Mali musow fɛn min kɔni ye i ka dɔn gɛlɛya min y'an sɔrɔ kabi san 2012 a gɛlɛya fanba n'a kɔlɔlɔ a bɛ yɛlɛ musow de kan kosɛbɛ o fana n'u ka ko ma lajɛlan na k'a bɛ kɛ baara ye n'an ye sɔrɔ bolo ta k'a lajɛ Alasani Ayidara ka kuma na a ko fɛn min y'an ka togodala musow ye olu yɛrɛ bɛ baara min kɛ a dɔw b'a la n'i taara i ɲɛ jɔ a la kabako don han wallahi a ko fɛn min ye sɛnɛko yɛrɛ ye n'i y'a ta 100 o 100 50 ni kɔ muso jɔyɔrɔ b'a la a banna fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye ale bi an ka sɔrɔ ko ye ani sigida yɛrɛ ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na musow jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ a ko a bi kɛrɛnkɛrɛnnena ka fɛn min y'an ka togodala musow ye a b'u sɛbɛkɔrɔ fo sabu ka da ka gɛlɛya caman bɛ olu kan o gɛlɛyaw tɛ dɔwɛrɛ kalamaliya sen bɛ o la fɛn min ye dugukolo ko o gɛlɛya sen b'u kan fɛn min fana ye i k'a dɔn minan tɛ u bolo ka se ka baaraw kɛ hali ni baara ɲɛdɔ b'u la o bɛɛ lajɛlen fana ye gɛlɛya minnu kan ka wuli fɛn min fana ye ka se ka musaka d'u ma u bɛ se ka nɔgɔw sɔrɔ cogo min na ani ka ji sanuman sɔrɔ cogo min na ani ka se ka kalan sɔrɔ kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ kalanko ka ɲɛnabɔ k'a b'o laɲini kɛ maliden kelen kelen bɛɛ fɛ ani Mali maa ɲɛmaaw fɛ ale Alasani Ayidara fɛn min ye club faso dɛmɛ kɔni ye ale ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ wa kuma ni sanga bɛɛ ale kɔni na to musow kɛrɛfɛ min kɔni b'a to u ka hakɛw a bɛ se ka ɲini k'a d'u ma cogo min na o fana ko an kan ka Mali musow dɛmɛ sabu n'i y'a ta k'a lajɛ muso bɛ baara min na jamana in kɔnɔ f'a sɛbɛkɔrɔ a kɛ ɲinina bisimila
mi awkado nyerela ap mi ma dabali ba jaja awkado mi manganji belejele joro kwe ikado joro sorole ani muso ya adanjira maulade mi awkado kabine abi wati jambo ake do be ministre muso do temene munu ye muso ka ke ya nyini mi ya jira ka fo kemejo anga cha ke dawla yari ma joro kula yelma anga institution na ko be sabakadi muso ma mi awkado loi 050 o ko ngera muso bado kabine 2015 wulika joke ko soro nga mi nyeni muso nye a ikado nyere la a mi ale ko ni nale amaya ay fenge fami no saka demen na ze muso made mi 8 marsi adon 8 marsi finingo era di 8 marsi nige ton nige bonela e ko ngebe andon 8 marsi fini na bitla akanga di anga izunu ne maya ni ye wati mi nu se ku yoro soro ni ye wati mi barakelaw mi bala nu be barake ka yiri wati rak aywa ajo de ya amadu tuman tura dabo kama bismillah ngambe 8 marsi do bitad la Turquie do bitad la Chine o marché ko te wa o marché ko do be uga je fengura mu ko marché libéral wa mu ado be sa lobo ya dabo a wati la de wala sa anga izinu munum be kuma taxi ni ba taxi bismillah ulu se ka yiri wa ko min aywa andwan bismillah yusuf mi awkado 8 marsi ikado ni muzo ko vale mi vlane no madam wadi je awkado ale ko ni fune kulu bali ikado nyera la awkabina nana angoni ma fenye folo kabina nana awkado ala ka diskuru la mi abipuma fo puma mi awkado nolu foraka teme mamni awkado nolu wale araka teme andwan ngaire awkado ko muso ni donga hagenyini ni mi awkado fune ma fenge femi awkado nyere la nam se kan soni sugoga ka fo awkado minye barakela do gouvernement ngonana nyere do awkado anga jamana be tuko mina e kata bolonja fe bari e kata sira ba de mine bari andwan dio mine kaddo anga tugo dawla yelma tugo dala muso be tugo di yelma awkado ay wulika jo menge wala sa de membe se uluma no boray andona anga muso munumbe ka fo nolu boru sigiro la ananga demseni munumbe nolu kembe yere mabla awkado minye yoro la yoro mi awkado ni gelea be yina fo male akamanja bulo ana korom mala bulo ko minye awkado maram wadje awkado fune kulubali kay wala jumenke minye fasiri bay e kado awa minye nyere la ako awa minye ni muso min vlene ko ni nganga norobla ma wore kanga blani nola mimbe seka awkado hakil nauta mimbe seka awanyeda kurade ni ministry soima note nyera la awkado diskuru bade ani awkado puma bade ko ti jabana jokoy wa seka ke demsonu nga hagenyini o seka ke musoka hagenyini ibi fende ke femi awkado no bi sharia kono na bi kaso kado ka awami joro di musoma yelma ka demso nga haka umbatrafa nga fasriba ka fola ako manque de résultats dans l'amélioration de la situation des femmes au Mali. Ama fenge femi me musoka awa yiriwa ani musoka nyeta o sabati kama soko ka opmani ni joro manga. Bismillah. Ala ka nguna ja. Amina. Ala ka sawu nyuma na. Amin. Mamadou Eskou Traoré n'ale ka fasire anya bo nouvelle horizon ngono. Ne nouvelle horizon bla sebe me na bulu ko l'alternance ne ba leta femi ni abogo tane flana e asebe nye flana ameta njoy ba nga telephone ko ta ka lajebi femi telephone ani logoldeun akoni telephone yeta ka laje femi telephone ko ni fenymo mbado saba ay manifu ngore nyona ay kuma nyonya ko no ya ko sebe femi ali musaka wi ikaro ay dobota ma fanana ni ye telephone fana ta ka laje ke fombe alabi donia ere ko ni bi sigle to so kasrima musaka chamambo ka donia chama nyini akonna la sabu ni tara internet u sabe logolde mo ko be donia fe fena ba bele jile soro telephone portable foto wala telephone ko nafa bade be alabi telephone ay jema mako dla akoni yalla je abike sababu ye ka ngere nywana abike sababu ye nga ko chama nyana bo na nye logol sota ka laje telephone logol dum a chebe to jmena anafa jmenye akololob se ke jmenye ikaro bitu napo ale de sebe invasiri aya jira fana ka fo femi telephone fana ye chendo nafa bele babala nga yoro flana fana laje no de ka fo telephone bi se ka kololo mi ningo lase ikaro logol de fana ma abise ka kololo mi fana lase ikaro jamana fana ma
a ko n'i y'a jateminɛ bi kunnafoni caman bɛ bi teliya la n'i mago kɔni b'a la i bɛ se k'a sɔrɔ n'a minɛ cogo ɲɛna lɔgɔliden fɔlɔ an bɛɛ lajɛlen tun bɛ taa bibliothéque la an bɛ taa livre singa nka bi bina ayiwa bibliothéque b'i tɛgɛ kɔnɔ fɛn min ye forfait dɔrɔmɛ 20 ye n'i y'o bɔ ka ban i mago bɛ leçon fɛn fɛn na i mago bɛ dɔnniya fɛn fɛn na i yɛrɛ kɔrɔ i b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔyara kosɛbɛ a ko nka ka don kuma na yɔrɔ min na o de ye telefɔni ye yalima lɔgɔliden tɛgɛ kɔnɔ telefɔni i k'a dɔn a dabɔra min kama n'o ye kunnafoni ɲini ye a dabɔra min kama n'o ye dɔnniya ɲini ye yalima u bɛ telefɔni in kɛ dɔnniya ɲinina ye ka dɔ fara u ka dɔnniya kan lɔgɔliso la wa o ɲininkali to min fana bɛɛ a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ tiɲɛ don telefɔni ka baara fɔlɔ kɔni ye an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn yɔrɔjan fɛ nka fɛn min fana ye kɛ fɛn wɛrɛw b'a la n'o ye application camanw ye o b'a jira k'a fɔ baara caman bɛ se ka k'a la i mago bɛ dɔnniya fɛn fɛn na i ka dɔn i bɛ fɛn fɛn k'a la kilasi kɔnɔ i bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔ a kɔnɔna la Mali kɔnɔ yan bi bi in na telefɔni ko kɔni maa bɛ se k'a fɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen bolo bi ko ye fɛn min ye lɔgɔlidenw ye an sɔnni sigi m'o ka bi ayiwa lɔgɔliso kɔnɔ ayiwa telefɔni dun bɛ mago jumɛn ɲɛ lɔgɔliden ye telefɔni a bɛ se ka dɔnniya jumɛn di lɔgɔliden ma kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ hali ni dɔnniya caman bɛ i ka telefɔni kɔnɔ lɔgɔliden caman fana bɛ yen minnu kɛn bɛ k'a yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye sabu ka d'a kan n'a minɛ cogo ma ɲɛ n'a hakilina ma faamu a bɛ kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni ye o tiɲɛni tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye denmisɛnw ka cɛnimusoya a bɛ se k'o wara kosɛbɛ i n'a fɔ ayiwa a bɛ fɔ wasolonkaw fɛ yen cogo min na fɛn min ye cɛnimusoya ye ayiwa denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ a b'o ko sankɔrɔta kosɛbɛ fɛn min fana ye dogodogo ni dogo caman ye ani tiɲɛni caman de bɛ yen telefɔni fana bɛ se k'o lase nka fɛn min ye a ɲumanma yɔrɔ ye n'o taara ka bɔ a kɔnɔna la k'a bɛ kɛ kojugu belebeleba ye o fana fɛn min ye lɔgɔliso kɔnɔna ye telefɔni kan ka lɔgɔliden mago ɲɛ sabu ka d'a kan i yɛrɛ bɛ sɛbɛnni hakɛ min kɛ kaye kɔnɔ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ wuli ka taa bibliothéque la ka taa livre min ɲini walima ka livre san o livre bɛɛ lajɛlen de koron bɛ ka don telefɔni kɔnɔ k'o d'e ma fu a b'a la i bɛ mun wɛrɛ ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ fasirikɛba a ye sinsin min fana kan a ko forfait sɔngɔ a man ja bi na n'i ye dɔɔnin bɔ bɛɛ i bɛ forfait ni k'a sɔrɔ olu ye wulikajɔ caman kɛ ayiwa ni ka taa ko dɔ sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ i n'a fɔ fasiribaa b'a fɔ cogo min na u wulila ka se i k'a dɔn lɔgɔliso dɔ ɲɛmaa ma directeur études ani censeur yɔrɔ min n'u k'a ma ko centre de formation et lycée privé Zumana Siribe a bɛ Misabugu ayiwa o lɔgɔli karamɔgɔ in ka ɲɛfɔli la o y'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ fɛn min kɔni ye telefɔni ye a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka maanifinw k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ni ka na dɔnniya caman ye o fana ye nka don kuma na telefɔni n'a ma kɛ o mago in ye n'a taara sira wɛrɛ fɛ a bɛ taa kɛ tiɲɛniba de ye o fana fɛn min y'an ka lɔgɔlisow kɔnɔ a kan ka kɛ ayiwa minɛn min n'a bɛ lɔgɔliden yɛrɛ dɛmɛ ka caman fara dɔnniya ka nɔgɔya yɛrɛ la k'a sɔrɔ lɔgɔliden ma wɔsi i bɛ se ka ayiwa dɔnniya caman sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ o fana u kan k'u sinsin o de kan fɛn min ye tiɲɛni ye k'o bɔ a kɔnɔ pepewu a ko n'i y'a lajɛ telefɔni ko dun gɛn bɛ hakɛ bi fɛn min ye fototakow ye fɛn min ye ja cɛjuguw ye fɛn min ye kojugu caman ye ayiwa ka telefɔni kɛ o damanda ye k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ jango lɔgɔliden a kan k'i sinsin fɛn min kan o de ye k'a fɔ dɔnniya ka ɲini telefɔni kɔnɔ k'o de bɛ fisaya kosɛbɛ ka tɛmɛ a tɔ kɔmankunda bɛɛ lajɛlen kɔni kan Bitu Napo nin kun y'ale ka sɛbɛn ye an y'a bɔ l'alternance kɔnɔna na Antoine Jimé Kandé Gabriel Touré yɔrɔ jumɛn a y'a ka juru sara Jimé de ye ne ni anw tɔgɔ don Facebook la ka ma sugu bɛɛ fɔ ne ni Moro ma bisimila an fana ma fɔ ma an ye la radio la k'an da fɔ jale kɛ mɛ ka mɔgɔw ka sɛ juru ta ka sɛ jɛnɛ wa nka Jimé a ye juru sara ne ye nin fɔ Baru ye Baru na fara ma bi dɛ Baru Siribe o ka jugu a ma dɛ Kandé y'a ka juru a ye cɛ juru sara o awɔ a y'a sara kuma ɲɛna o tuma an bɛ Jimé Kandé an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'i ye wali sɛ jɛnɛ ta ka taa n'a ye n'o juru bɛ sara o bɛ sigiyɔrɔma 2 de a banna awɔ do dɛ n'i ye sɛ 1 da i bɛ 2 sara a banna bisimila Yusu o tuma Antoine min ye telefɔni ye an k'a dɔn ko fɛn dɔ nafa b'a la n'an sera kɛcogo la Yusu o yɔrɔnin n ti mɛn a kan kosɛbɛ n'i ye bibliothéque ta k'a lajɛ mɔgɔw tun bɛ taama o sen de la ka taa livre de singa k'a kalan dɔgɔkun kelen tile 10 i bɛ taa bila nka bi fɛn bɛɛ b'i bolo k'a cliquer siɲɛ 1 i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ayiwa ne o kɔni kɛra a ɲumanyafa ye lɔgɔlidenw bɛɛ kan ka doctorat de sɔrɔ bi o a banna k'a kɛ kalankɛla ye fɛn bɛɛ bɛ telefɔni kɔnɔ bi Ala k'an kunnadiya an dɔn na Ala k'an sutura nka dɔw kɛn bɛ ka telefɔni kɛ fadennikɛ yɔrɔ ye dɔw kɛn bɛ k'a kɛ lajaba yɔrɔ ye min yɛrɛ ye n ka kalifa tɔɔrɔ dɛ kɔsa in na taximan ni muso dɔ donna ɲɔgɔn na an y'a ta gafe la an k'o bila sa Antoine
o tigi de ala minɛ kam ni muso kanga ni sutura de hali ni nin situation kɛra sa muna apta telephone ba hali ka ma accident kɛra bi o tigi da cogo jugu dɔ bɛ hali ma ka kɛ to a langolo yelma a jugunen ba antɔn u bɛ telephone ni bɔ dɔrɔn ko jɛnsɛ diɲɛ fɛ ko ingɛlɛra n'a ma ko dɔ dabila andon alaban be an yɛrɛ mago sa ala kan kisi o ma min an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ ye i ka dɔn Soir de Bamako Soir de Bamako DGOMH andon ale kɔni u y'a gwɛn u y'a gwɛn dɛ Demba terjɛn do Demba de kun de ye ko Segu Demba Demba hakɛto Demba tɛ Demba do Segu Demba andon awe kado ya wuli ka bɔ ka place la mais an y'a dɔn nin ko in dɔ bi to nin ko in na o nin ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ waati min na min ye an ka transition maaw kɔni b'a la min ye jamanadenw b'a la ko Mali kura o Mali kura awe kado min ye an bɛ bɔ min galama andon awaso minnu bɛ yen n'an b'u wele ko logements sociaux andon o min kɛra sa i b'a ye k'a fɔ ministre kɔni ye ale ye yamaruya di ani awe kado gouvernement ka jira k'a fɔ maa minnu ka papier kɔrɔw bɛ yen u ka yɔrɔ in aw ka don ko aw fɛsɛfɛsɛ k'o lajɛ ka yɔrɔ in di olu ma nka an bɛ bɔ min galama aw ka dɔn an ɲɛ bɛ o tɔgɔ dunan dɔw la tɔgɔ dunan minnu aw ka dɔn maa t'a dɔn a nana cogo min na o min kɛra sa aw ka dɔn jamanadenw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko ni nin ye Malikura ko ye Malikura tɛ taa nin sira fɛ ɲagamin donna ko la an dɔn ni bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ nka min ye waati min na o ko kɛra sa ni gɛlɛya nana ka na do Allah Asumu Koita n'ale transition ma ɲɛma ye ale kɔni ye yamaruya di premier ministre ma ani ministre min bɛ n'o ye an ka so dugukolo ministre ye olu ka awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a dira minnu ma u k'a bɔ a ma jɛkulu min bɛ n'olu ye a di maaw ma u ko jɛkulu awa k'a dɔn k'a lajɛ k'o jɛkulu ci ka bɔ yen an dɔn walasa a ko bɛ se ka kɛ jɛya la cogo min na u taara o sira de fɛ sa an dɔn awa k'a dɔn o ji o de taara ni maa ye maa min n'o ye Segu Demba ye Segu Demba ale ye office malien de l'habitat o maa ɲɛmaa ye an dɔn awa k'a dɔn bi n'a ka bi ale bɔra baara la k'a sababu kɛ mun ye so awa k'a dɔn a di cogo min ye awa k'a dɔn a tɛmɛna sira minnu fɛ ani dogodogoni dogo minnu kɛra la awa k'a dɔn awa min ye jamanadenw gulelen min kɛra k'a jira k'a fɔ ɲagami yera nin ko la min ye sɛgɛsɛgɛli kɛlen u nana ka na awa k'a dɔn min ye jɛkulu in bɔ yen wa min ye chef de cabinet min bɛ yen n'o bɛ ministre ka chef de cabinet u ye ko di o ma walasa u bɛ se ka baara in kɛ ka ɲa cogo min u ka jɛkulu dɔ sigi u bɛ se ka baara in kɛ cogo min na ka ɲa k'a di maaw ma maa minnu n'a ka kan ayiwa ala k'an kunna ja nin sɛbɛn in a ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ ala k'an kunna ja Soir de Bamako n'i y'ale bila Laya Jara ale ka fatiri don Laya Jara an ka foli b'a ye ne bɛ sirɛn ta an bɛ taa n jɔ a sɛbɛn ɲɛ 5nan na sirɛn ni bidon bɔlen don mɔgɔw 500 ani 20 ɲɛ nin ye fɛn min ye ale bɛ fasoden ɲumanya fɛn min ye farajɛla fanga maaw ye ka se ka ayiwa maa ɲɛmaaw ye ka se k'u senkɔrɔma don k'u jija u ka baara la nin fana ye maa dɔ ye maa min i ka dɔn n'an k'a ma ko Jakariya Togola Jakariya Togola ale fana ye nɛgɛso de ta i k'a dɔn ka nɛgɛso kɔni pɛntɛ k'a kɛ drapeau yɛrɛ ye o fana ka nɛgɛso k'i sen da pédale la k'a daminɛ ɲɔnɔ ka n'a fɛrɛ minɛ Bamakɔ yan ɲɔnɔ fɔ Bamakɔ tile 7 kɔnɔna la fɛn min ye Jakariya Togola ye a ko ale ka nin wale wɛrɛ tɛ ale y'a kɛ de ka jamana ɲɛmaa sɛbɛkɔrɔ fo n'o bi colonel Asimi Goyita ko fɔ ale ka bɔ ɲɔnɔ k'i sen da pédale la k'a boli ka na fɔ Bamakɔ yan k'a y'a kɛ kun kelen de kama bɛɛ ni kelenya kana Mali la ani kana jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a sɛbɛkɔrɔ fo a bɛ baara min na a n'a ka gouvernement u bɛ ka baara min kɛ i ka dɔn k'a senkɔrɔma don Jakariya Togola tuma min n'a bɔra i ka dɔn ɲɔnɔ tile 7 a y'o de kɛ nɛgɛso pédale la fɛn min ɲɔnɔ ni Bamakɔ cɛ ni ka na a ko fɛn min ye pédale a y'i sen da la fɛn min ye i ka dɔn ayiwa ka bɔ ɲɔnɔ ka na dɔɔni a bɛ to ka jɔyɔrɔ dɔ la ka ji min ye ayiwa ka na a dasi fɔ Bamakɔ yan fɛn min kɔni a selen Bamakɔ yan a bisimilara jamana ɲɛmaa yɛrɛ ayiwa colonel Asimi Goyita ale y'a bisimila a n'a masurunamaw bɛɛ lajɛlen
fɛn min ye jamana kanu ye a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna la ko n'i y'a ye ale y'i bila nin ji la dɔwɛrɛ tɛ a bɛ fɛ k'a jira diɲɛ na a ka dɛmɛ bɛ faranjɛla fanga ye a ka dɛmɛ bɛ i ka dɔn Mali ye ko ale bɔra ɲɔnɔ ni ka se Bamakɔ ya i ka dɔn hɛrɛ ani baden la fɛn min fana ye lakana ye ayiwa ko ale lakanana o fana k'a bɛ foli fana kɛ ka ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ma a ko fɛn min ale bɛ Mali ye ka se ka Mali kolosuma k'a bɛ dugawu don kɛ o la kosɛbɛ a ko ale yɛrɛ bɔra ɲɔnɔ fɛn min ye i ka dɔn arabadonya dɔ fɛ 8h waati o don kelen 17h kana fɛrɛ minɛ Segu a y'i lafiya ye dɔɔni i ka dɔn ka si yen nɔ o bɔlen ko a y'i sen da pédale la ka pédale kana fɛn min ye fana ye kana ji min ye i ka dɔn kana kasala kana suna ye ka sɔrɔ ka wuli k'i sen da pédale la fɛn min kɔni ye marsikalo tile 8 ye musow ka don yɛrɛ i ka dɔn a sera kuluba fɛn min ye drapeau ye a taara di jamana ɲɛmaa ma a banna Jakarija togo la a ko fɛn min ye tile 7 a ye nɛgɛso boli de kɛ ka na jamana ɲɛmaa fo k'a wale ɲuman dɔn jamana ɲɛmaa fana y'a fo k'a wale ɲuman dɔn a ka jamanajɔ la k'a wale ɲuman dɔn a ka nin hakilina ɲuman in na nin bɛɛ lajɛlen kɔni b'a jira k'a fɔ de malidenw hakili bɛ Mali la wa faranjɛla fanga ma k'u ka dɛmɛ belebeleba bɛ u ye Jakarija togo la an k'a ma ko bravo i k'a dɔn n ko dɔ fana kun bɔra Kajola sen la ka na Kajolo minnu bɔra Sénégal olu fana bɛ ka na ka bɔ fo Dakar kan kalanka ko bɛna Mali ni Sénégal ye kelen ye o kan ka fo ko fɛn min taara k'anw sɛgɛrɛ olu b'a jira k'a fɔ olu Sénégal ni Mali an bɛɛ kelen ye ayiwa a banna o tuma o ye fasodenya baara min kɛ nin ye fasoden ɲuman ye an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn dan tɛ foli min na sɛbɛn b'e bolo wa sɛbɛn banna min ye yalima dɔ na bɔ Segu bakɔfɛ bolo fɛ ka na sen na fo n'a kɛra Zakari fɔma kɛ Segu cɛ bolo ala Yusu e de bɛ ne bila fɔma la kuma bɛɛ kana n bila ka ɲɛmaa la a man di n ye e bɛ taa Segu cɛ bolo ko fɔ nin kɛnɛ in kan cogo di ne ko ka tariku in yɛrɛ kun cɛ ye na n k'a f'i ye Segu jamana y'a dɔn tubabu frontière de nana ka fɛnw ci ko nin ye frontière ye ɲinɛ frontière ko min kun bɛ yen fɔlɔ o kun ye mun ko ni kisɛ de ye o ni masakɛ min ye yɔrɔ min minɛ k'o fara i kan o y'i ka jamana ye Segu marabolo fɛ na n k'a ɲɛ f'i ye n'i bɛ don Segu dugukuna i bɛ dugukuna tɔgɔkɔrɔ dɔn wa dugukuna tɔgɔkɔrɔ de ye ko Ngolokuna nka n tɛ n'o mana bɔ bi o mana ka jan dɔɔni dugukuna kelen Segu cɛbolo n k'a f'i ye kabako don dɛ dugukuna Sekɔrɔ i ka dɔn ka na Sebugu fɛ ka na Tɔgɔw fɛ ka na Zɔgɔfinɛw fɛ ka na Ngɔyin i ka dɔn kabako don olu ye ba kinibolo ye i ka dɔn o ye Segu cɛbolo ye musobolo a ma kɛ ɲɛna dɛ o ye ba numayaba ye fɔma ninnu de bɛ yen korokadenw don munna kɔrɔ cɛ yiriba dɔn a ma kɛ ɲɛna dɛ a fɔr'u ye k'u kana kɛlɛ kɛ ko kɛlɛ man di korokadenw na namadennin y'i tulo gɛlɛya ka kɛlɛ kɛ a tora la koyi nama fɔma adama namakɔrɔ fama tuaba a n kɔrɔkɛ a ka yafa ma koyi dɔn min ye Yɔrɔ Sale ale télé ni radio dilanna ye min ye Buguni yɔrɔ Merijala Antoine ale b'a namɛ de a bɛ ni télé sɔnna a b'o sigi yalima a bɛ radio bila dan na min ye Merijalakaw bɛɛ lajɛlen u bɛ renouveau ka kunnafoni mɛn ayiwa Yusu sɛbɛn dɔ bɛ yan nin ye tununi sɛbɛn ye i ka dɔn yanni an ka bɔ an b'o tununi sɛbɛn di fɛn min ye Tarawelelakaw ka denbaya ye Kati Sanafara u y'a jira k'a fɔ k'u ka musokɔrɔba n'a bɛ wele ko Ma ayiwa kabi dimanche fajirida kɔni fɛ k'a bɔra ayiwa a ma segin so Ma yɛrɛ a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ o fana k'a bɛ ɲini maa ŋana ɲumantigi bɛɛ lajɛlen fɛ n'a kɛra musokɔrɔba in ɲɛfɛn ye walima k'a lakodɔn a ka kunnafoni di nɛgɛjuru siraw fɛ nɛgɛjuru sira min 76 11 22 85 walima 72 92 24 64 an ka musokɔrɔba a yani maa min kɛra yefɛn ye walima ka kunnafoni dɔ a kan i k'i jija ka nɛgɛjuru ci nɛgɛjuru sira ninnu fɛ ayiwa a bɛ kɛ sababu ye sɔmɔ olu bɛ taa nɔfɛ ci k'a bɔra Tarawelelakaw ka denbaya la Kati Sanafara ko maa kɔni k'a bɔra so kabi kari sɔgɔma joona fɛ n'o bɛ fajiri avant ninnu kofɔ 76 11 22 85 72 92 24 64 an bɛ dugawu don kɛ ko Ala ka musokɔrɔba ni ka a ye Yusu sanamani jɛmu ka ye sigi bɛ k'a ka radio la 20h waati sini juma ayiwa kɔrɔ Moribo Sanɔgɔ ani Yusu Karabati aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni lase maaw ma inshallah cɛnin dan bɛ dugu la bi de yan komi a bɛ payi komi kɔnɔ janjo masa kɛ jateminɛbali don fila kɔnɔ barabadi n'a bɛ komi dodo i tɛ dodo dɔn bi
ala ni Fuseni Basababu ndi fɛ fɔ fulaw ma bi m'u mago to bi ndi foyi n daminɛ sɛnɛfɔw de cɛ bi la sinani jandara sinani ani bugu ayi ndi fɛ f'u ma bi sa professeur Sambaso i k'a dɔn ale yɛrɛ gasi kama n na fɛ f'u ma bi u tɛ ɲuman an ka bi ta bila yan o b'a fɔ limanaw ye k'a k'an bɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna a ma.